magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali gouvernement kɔni ka communiqué dɔ kɔni kɛla. Communiqué min kɔnɔna la kɔni a b'a yira k'a fɔ ko ONG fɛn fɛn bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ Faransi sababuya kɔni na k'olu ka baaraw bɛna jɔ Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen kan. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Ansongo mara kɔni kɔnɔna na sa bagantigi caman de kɔni kɔnɔna fililen don ka sababuya kɛ u ka baganw kunnafoniya t'u bolo bilen. Ka dansigili kɛ nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bolifɛn sen 4 dɔ kɔni tatɔ Burkina jamana kan. Banbagaci wale mɔgɔ dɔw kɔni ye o bolifɛn in minɛ a ko in kɛla kuri ni kucala sira de kɔni kan. Komi y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Mali gouvernement kɔni ye décision dɔ ta min kɛla communiqué kɔnɔ. Communiqué min kɛra ntɛnɛndon novembre kalo tile 21 san 2022 la. Décision in kɔni na san an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Mali gouvernement kɔni b'a la ka ONG fɛn fɛn bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ Faransi sababuya kɔni na k'olu ka baaraw jɔ. A bɛ ka nin ko in kɛ ka d'a kan Faransi ye ko min ta ka Mali sɛgɛrɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabi février kalo tɛmɛlen kɔni na san 2022 Faransi yɛrɛ kun y'a yira a ka gafe dɔw kɔnɔna na sa ko a bɛna Mali dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔni dabila k'o sabu kɛ Mali ni Russie ka ɲɔgɔn dɛmɛ min bilala sen kan. O de hokumu kɔni kɔnɔna na sa Mali fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko Faransi kɔni bilalen don ka don mɔgɔw n'u hakiliw cɛla la ani ka mɔgɔw manipuler dama. O de kama Mali kɔni ye dansigili kɛ ONG ninnu kɔni ka baara la. O ko in de kɔni kɛlen na sa an ɲɛ b'a la k'a fɔ analyse politique dɔw kɔni bɛ k'a fɔ ko Mali kɔni autoritéw kun man ka Faransi ka nin kɛwale in jaabi tan cogoya la k'u kun bɛ se k'u jaabi ni cogoya wɛrɛ ye diplomasi ka fan fɛ. Olu yɛrɛ analysew bɛ ka nin fɔ kun min na sa ka d'a kan olu kɔni sirannɛnɛ don ni ka na se ka kɛ baarakɛbaliya sinsinnan dɔ ye n'an bɛ se k'a fɔ o ma ko chômage. Komi y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na bagangɛnna dɔw kɔni kɔnɔna fililen don ka sababuya kɛ u ka baganw kunnafoniya t'u bolo bilen ka d'a kan bagan ninnu kɔni tununna novembre kalo tile 21 su kɔnɔna de la. Wa seere dɔw kɔni bɛ k'a fɔ sa ko nin ko in mɛnna ko banbagaci walew kɔni kun b'a la ka bagangɛnnaw bagabaga ko de kɔni hokumu kɔnɔna la ko bagangɛnnaw ye bagan ninnu kɔni to yen nɔ. Kabi o kɔni kɛla sa bagantigiw hakilina sigilen tɛ bilen ka sababuya kɛ baganw tununi ko ye wa a kibaruya yɛrɛ fɛnɛ t'u bolo tuguni. Ka dansigili kɛ aw ka nin kunnafoni in na hali sisan banbagaci wale ta kɔni fan fɛ sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bolifɛn sen 4 dɔ kɔni n'ale ye société minière dɔ ta ye o tatɔla Burkina kɔni sisan banbagaci wale mɔgɔw kɔni ye bingani wale ta k'o sɛgɛrɛ kuri ni kucala cɛla la. Fɛn min kɔni kɛra dimanche tɛmɛlen novembre kalo tile 20 san 2022 tɛmɛlen na. A ko in kɔni kɛra yɔrɔ min na sa ani kuri cɛla kɔni ye kilomètre damadamani de ye wa seere dɔw bɛ k'a fɔ ko bolifɛn in kɔni kɔnɔ mɔgɔw ko banbagaci wale mɔgɔ ninnu kɔni ye olu bolofɛn bɛɛ minɛ u la ko wa tuguni ko bingani wale kɔni ka ca kuri ni kucala sira in kɔni kan ani fagali walew. Ni ne kun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la aw kan bɛn magazine du Mali sanfɛ.